jije kaka ke chukula ko be kan dai sa kan ndo kula sa don termuso ko be kan dai ni fila ke chukuni ne e karamu ko koyede bana rejo sang to kan bwanja wona sa nala sona me kila ka jilba wuli awo abe frette ke ko ina nala sona be men be surprise no okay tele ko tele ala de awo sa kiela bina aye bulo la dum fa nala sona ba il se kokola okay itigi yere ke muso sugu do ina fo e de dugu muso bangana e mu me ci kuna bo ke mo temo la kuma be fi mo ko fo itala nda fo fi il se kokola la e mo ke tu ni o ti ko jugu yo e ba fi ne te fo fi ko ya muso te ya e kulo ba mere nye tai te fo fi na Lezi ntu yi bla chimna asira ka nyana bora akje na bora anyana bora aw an semen be ya recharge ge an ci soro an ci ne soro aw amna fo so do ko mem so ni voiture so to ko aja aw e chebe fo ro gi do fo i wani ni sile no ko ligi job ete abe ngi do fo abwa galba bina abi togodi ko basiti la alhamdulillah ani klefla dembaadu torosule vraiment akero yemene aba erabi basfoti amala aba anti aba iga musofla na ko nya kibara soro ni gera tare ni soja ko me do awke ala ka furuni sibe ala ka kambe ni tare ni memma ni soja ko nyalo ne awo jaran ala sona flana ko ni ma ferege na mai samu yere musotali no atekana bo andu dugu ma bawi chere la nama ambolo yelema ka flana ta chema ne amune ladinikan dile demisenu ma e na fara fentan yere bulu ala yere na ka deme bi ko ni ko kura do onya inshallah ame do okay ala ka ke ko kenyeta de i moden ko mi de al bi ka ke sabal bagaire awo sabula ne do ke damis abane be ki jode ntiga ko kosobe ko sugu beke abane be ki jode ntiga ko nga o te basi e ka ke sabal bagaire musun nga jan aga bu e chebe fo regi da fo e woni ni sigile no wuli gi jore nyafo ntu yi blanela komi nsira ko nyaso o jaranye mais akadinye akato en flani no gonje kana to mo shikabo amoshi do wakala na la so ci yoro be ne mo go jode mbi wele siga tiga kamera kamu fu amen nyafo ba fimen ko ina mena ko aja ba fi ye dangala ta kuma ntumbe kam dorone nyini komi nyo suro kaba anyana itake atoyeni lalatai mena awo ala sona men jonjo oro la ala sona dinga nécessaire na kira chugo awo de bo galfa men jonay sabu ande kele dugina kosobe inshallah jaranye anyere amba koka ni ala sona ma amena ko be sigi senga ala suruka ko ni sabab sika be tabanya ne ala sona obenya kosobe na ala sona iterege ba fi ba ki bara kalama ma ko kalama ayra ame flana ko lawo ko ere be dininga ba la tabarika lawo kulubali fe anye kulubali demso de be amana ko ko nyana boy tabarika lawo na ala sona ma tlefla na be kungame ibolonde ba fi ka flana ko yi fakabo anaba ka bon muso yi juga do bo kono ni wakati la nere se bon kolokoro kata bafi fe awo kata muso yi na sinka kangardana aka den mu to mo misir la ka damani awo ka ladirikan sama be dam sabu ka be kodo dawka o ma ka ke wolo muso ni o chema sabu adeni do a jelile do awo mais ni ala sona ne bafi gan flana ndona o be ke sabu ka baka fa awo be sona ke fura do ko la kosobe na ala sona me do ko ere la ere ni ala sona ala ka ko ni binaja Kabe somofu. Yeah.
Ne ba somɔgɔw tɔɔrɔ somɔgɔw bi baasi foyi t'u la. I bɛ hakɛ to n bɛ ɲininka n'a ma k'i ma basi e tɔgɔ e bɛ bɔ min ne ba nin cayara sa dɛ a ma caya n'a digirila i bɛ hakɛ to n bɛ fɛ k'i tɔgɔ dɔn k'i bɔ yɔrɔ dɔn dɔrɔn ne tɔgɔ Aja. Aja awɔ e de ye Kulubali denmuso Aja ye o yɛrɛ de don ne ba e fɛnɛ taara ko kan k'i ka ni kalan janbaden nin bɛɛ kɛ ka segin ka na yan e fɛnɛ ma se ka cɛ wɛrɛ fosi sɔrɔ fo wali cɛ a fɔ cɛ banna ka da ne ka Bafin ma sa e yɛrɛ ɲɔgɔn denmisɛnnin bogotigi ɲuman e ma se ka kamalen ɲuman foyi ɲini fo k'i ta k'i ɲagami Bafin fana ka ko la tuguni ne ba ne y'a fɔ e ye ko cɛ ko dɛsɛ de fɛnɛ ne se yan wa ne ba cɛ ko dɛsɛ kɔni ye se yan sa dɛ mɔgɔ min taara fo kɔ kan e ma se ka cɛ ɲɛnama sɔrɔ ye fo ka tila ka segin ka na yan tuguni ka n'i bala o yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ fo wali cɛ ne ba a ma fɛ ye ko cɛ bɛ muso ta fo 4 o ye tiɲɛ ye kɛ ne ba mais e ta in bɛnnen tɛ dɛ ne ba a fɔ e de dɛsɛra Bafin na so kɔnɔ n'i dɛsɛra i cɛ la so kɔnɔ anw b'a ta kɛnɛ ma para e b'a ta para o ye tiɲɛ a y'a ta para e de m'a fɔ k'e b'a ta para wa e k'a ta para e y'i ta kɛ a tɔ ye ne ta ye i dɛsɛlen ne don e yɛrɛ ja ka farin dɛ o tuma i ma ne tɔgɔ mɛn dugu in kɔnɔ yan n'i tɔgɔ mɛn kɛ i ye n tɔgɔ mɛn wa n ka jugu n'o bɛɛ ye i yɛrɛ m'a fɔ k'i b'a ta para a ta para n y'a mɛn i y'i ta kɛ a tɔ ye ne ta ye an fila bɛɛ b'an ta kɛ awɔ n bɛ se ka taa ci Bamakɔ mutumanu jaga farin tiɲɛna Bamakɔ bugutiginu jaga farin ka na dɔrɔn k'a ta ma e ma ne dɔn mɔgɔ ye min ye ne lalala o ye ne fasi a de n bɛ n fasi bɛɛ yira e la dugukolo in sanfɛ a n'Ala ni kira ka jɛ ye e y'i ta kɛ a tɔ ye ne ta ye i bɛ dugawu de kɛ Ala k'a k'i kɛnɛma ɲɛna